Bamakɔ ana lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u wale ɲuman dɔn ni nin dana in gosira Boubacar a bɛ jamana kunnafoni maanani de kofɔ politique kuma sɔrɔ kuma hadamadenya kuma jamana yɛrɛ taabolo ana nabolo Boubacar sɛbɛnfura dongo ani dabaji karamɔgɔw ka wuli ka jɔ Boubacar o de sɛbɛnfura ye an b'o bayɛlɛma bamanankan na nɛgɛw kɛrɛfɛ sɔgɔmada in na a tɔ de ye Mamutu Kamara Mamutu Suruni Boubacar i k'a to waati jangɛra i k'a dɔn i bɛ fiɲɛ suru k'a dɛmɛ arajo jukɔrɔ kuranko o dabali kuntigɛtɔ don a ɲɛ sɔrɔ la Boubacar k'a dɔn kuma labɛn kelen bɛ n'an ma dɛsɛ ni waati ma kuru an na munumunu salo kɛ sangaw fɛ yen i k'a dɔn ayiwa min ye kunnafoni min bɛ san an baarakɛɲɔgɔn min bɛ san arajo so la aba ale n'o fɔ an ye Mamutu an sen dɔw ma ban an ka wuli ka jɔ kɛ ka manjaw ɲɛɲini ka sɔrɔ k'an zuru a kan o bɛ bɛn Boubacar n bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le matin sɔgɔmada Boubacar i k'a dɔn maa ti to jɔnya la Boubacar ni ka kɛ ŋana ye Mali ka ŋanaya ani Mali ka jɔnya juru fara ka bɔ a kana Boubacar o dɔnnen don diɲɛ fa bɛɛ fɛ sabula tile fila na ɲɔgɔn ye ba kun kelen bɛ diɲɛ terike naani jamana minnu ka yɛlɛma hɔrɔnya b'u bolo Boubacar ni bara di don da la i k'a dɔn an ka minisiri min n'a b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ɲɛnabɔ a taara an ka jamana faamaw nɔ nabila a kɛnɛ kan Boubacar min kɔni ye minisiri Diop ye sɛbɛnnikɛla ko a ye kɔrɔfɔ minnu bɔ k'a bin maliden bɛɛ lajɛlen kuma k'a ye nin ye Boubacar k'a dɔn a ye tiɲɛjala de bɔ k'a bin min ni min ani kɛwale min dalen bɛ ka Mali sɛgɛrɛ Mali yɛrɛ i k'a dɔn ani minnu bɛ teriya la badenya sira ba ni jamana minnu ni ɲɔgɔn cɛ Diop a da donna nin bɛɛ lajɛlen la Mali gouvernement a ko barati don an da la min ye kɔrɔfɔ ye o sɛbɛkɔrɔ fɔli anw b'o de nɔfɛ i k'a dɔn a wa wuli ka jɔ ni cɛsiri tubabuw kɔni y'a ɲini kɛnɛkolojala k'a fɔ Mali dɛmɛni olu b'o la jango min ye sangaba 7 ye o furanjɛ la u natɔ ka wuli ka jɔ kɛ ka taa saloli kɛ min ye Diop ye a ko Faransi Hélène Baraji b'a nɔ na u jɛn'a kɔ Mali t'o fɛ bi Mali t'o fɛ sini a tɛ k'u barika na k'a fɔ ayiwa min ye sanfɛla ye jango dugumana o kuma tɛ wa tɛmɛnen kɔfɛ min ye Mali ani Russie jamana bɛ wuli ka jɔ min na Wagner ko kuma min bɛ diɲɛma da a ko tubabu jamana don Mali ni Wagner ye i k'a dɔn kuma tɛ yen anw bɛ kuma min na bi o de ye tubabu jamana fara farafin jamana kan jamana jumɛn bɛ yen anw bɛ se ka min wele k'an dɛmɛ an kungo la o de ye anw ka hakilina ye a kɛra Russie o a kɛra arabu ye a kɛra chinois ye o jamana o jamana ni o de ka di Mali ye walima Mali dan b'a la nin jamana bɛ se k'an dɛmɛ anw bɛ to o jamana fɛ yen nka ni karisa nana a dɛmɛ anw b'an nin bɔ i k'a dɔn e yɛrɛ nin bɔlen kun do baara la a bɛ waati jan bɔ i k'a dɔn min ye Faransi ye anw y'a juru la k'a fɔ k'u kɔ don jamana na a ko maa bɔ yen min ye ayiwa filankafoya ye jamana caman de bɛ yen minnu kan bɛ filankafo ye filankafoya in tɛ dɔwɛrɛ ye i k'a dɔn an b'an jɔ dɔɔnin ka taa sangaw fɛ yen Aba bara k'an wele ka bɔ san Aba salamaleykum ayiwa Aba kadi kɔni ayiwa kɔrɔ daba naam a bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ fo ka jɛgɛfo lamɛnbaaw bɛɛ fo an bɛ 622e édition n'o ye sankɛmɔ ye donc an bɛ a commission kɔnɔna na sisan ani madame le maire yɛrɛ an bɛ tɔnsigi la ɲinan daba sankɛmɔ dɔ farala a ko kan dɔ farala a yakubaya kan parce que u y'a kɛ sankɛmɔ min ye u y'a kɛ ka festival don a senkɔrɔ ka foire don a senkɔrɔ donc commission ye baaraba de kɛ mais daba min ye balimako ye sankɛmɔ a ɲɛmɔgɔya bɛ mɔgɔ min bolo bi o ya an ka madame le maire Félicité Jara i n'a kumana salo bi fana n b'a to i n'a ka kuma ni Ala sɔnna ɲininkali min b'i fɛ i b'a fɔ a ɲɛna sankɛmɔ ko kunkan a n'a ye labɛn min kɛ ani sangaw yɛrɛ nisɔndiya min sɔrɔ sankɛmɔ la ɲinan ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ a bɛna o f'i ɲɛna en même temps ɲinan an ye première pose de pierre kɛ ka monument yɛrɛ ka monument première pose de pierre kɛra kunun dugutigilakaw ani gouverneur fɛ donc maintenant n b'i ni madame le maire to ɲɔgɔn na min b'i fɛ i b'o ɲininkali cɛma la a n'a yɛrɛ fana sera ka cɛsiri min kɛ ka se ka kɛ sanga ɲɛta ye
madame le maire b'a f'i ɲɛna parce que muso min don a cɛ sirilen don n y'o de f'i ɲɛna n ko denmisɛnnin tigɛ ko ɲuman a bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔ yɛrɛ kuma tɛ fɔ k'a ban sa aba maire na mun fɔ bilen ayi a bɛna dɔɔnin f'i ɲɛna kɔrɔ dɔ la ayiwa ne den y'a bɛɛ fɔ sa o ayiwa madame le maire Fadima ayiwa Oui, allô? Madame le maire. Oui. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Oui. Salon ɲankuma an ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen nka min ni min kan ka kɛ y'o fɔ an ye. Madame le maire n'i ye san fanfɛla ta k'a lajɛ lakanako jɔyɔrɔ bɛ mɔɔw na kosɛbɛ. Nin ɲɔgɔn na jama lahulata ka fara ɲɔgɔn kan yalima dabali jumɛn digɛlen don fɔlɔ mɔgɔw ka hakilisigi ni basigi la. A filanan yalima yɛlɛma kura jumɛn donnen don ɲinan zangɛmɔ la sabula an baarakɛɲɔgɔn in da donna an na. Ok, merci beaucoup. D'abord, je vais vous dire. Vraiment, il y a un chef la sango kunga. Ambi andamel ka jebulu bela jelen fo fen o fen lobana fen o fen mina lame. Me sanka fo. Ka malien bela jelen fo. Ka nga jamana nyamgo fo. Ka nga dugutigi fo. Ka nga dina nyamgo fo. Ka muso fo wa denisano fo. Donc kenen ka somare na comme abaya fo chugumina. Donc il y a 622e édition de quand même hein. Donc on va faire anya damne ka bayre tabarakala ikunu anya un lancement officiel pour le festival du Sankemo. Donc anya au lancement que kunu la fait c'est un athlétisme autorité au ber kumbe sanka au ber kumbe. Donc vraiment en kaleme ka initiative chamanta koina. Maintenant avec kuma aspect fladika aspect sécurité allez ni an yɛrɛ bɛ ka labɛn ni sabati ku kɔnɔ donc mina kuma sécurité ku kan an kɛlen bɛ ka commission d'organisation dɔ bila en place ne yɛrɛ de y'a présidente la mairie c'est la présidente de la commission d'organisation du Sankemo chaque année. Très bien. Et cette année aussi comme pareil et on a des commissions de travail et dans les différentes commissions de travail il y a la commission sécurité. Donc c'est comme si ka fanyana ka fo ame fon fenke ani sécurité mo be ka bara ni ke ngose do ame yon kalama ani autorité de tutelle mi et préfecture ni gouvernorat ani olu fene be nyon kalama tabarakala bara en kono de pas damné ani population fene be nyon kalama parce que ni la commission jeune ni muso bere simbala la commission est ouverte à tout le monde. Très bien. Donc ça me sert ici on doit la pour que abseka nyechukuna. Donc sécurité côté nous aussi ambe barakela ka aywa comme sécurité est famille oh afin d'obé au cas sécurité mo wéré dala ka tena onka OK donc on est kelene ka dabalitiki tabarakala pour que vraiment population be sika tawa occupation na la fia kono tugumna o de kay ni sanga sangamo okumu kono donc an jigi dalembe anga finitigila koka on a confiance en nos forces de défense et de sécurité tout à fait de sang et du Mali en général et en bas pour ministre ambi wolu dakare ka nyefti ministre de la sécurité ma oui madame alors madame ina fo ambe émission mi ngono wati bi ni ka pro juste ko yelemani kara la nyina sabla ni ya shiye keme ani shiye keme woro ni muganye ika do sange mobike mais nyina aye festival faraka aye aywa fenja mangera ka faraka memuna muna yoke ayo ke fundo pelena folo pour que la sanga were fara nyon kan yoro pele pour que sanga de sera do dakelen fara bo dakelen fait parce que ni un thème miereta le thème c'est le festival du Sankemo facteur de réconciliation et cohésion sociale. Donc, on va défaut. Un très bon thème. On va défaut. Donc, on est en train de activité au bien consacré. Vraiment, foire ou kake, foire ou bien non. Mon bora kana fande. C'est qu'à cette région, mon bébé fanyanobi. Ah oui, d'accord. Donc, exposition des produits artisanaux et commerciaux au Bessina. Ok. En même temps, concert ou bien. Animation folklorique ou bien non. Donc tout ce qui peut vraiment comme tout à fait on fait mettre à tout ami bien chugomina bien donc d'abord le ori kama on ori ya on la nyini très bien madame ambi foki walima donc comme wati couronné do
ni ala sɔnna i k'a dɔn an ka jɛmukan nataw kɔnɔ an n'a walawala ka taa fɛ. Voilà, yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ an ma o yɔrɔ fɔ o ye fɛngɛ bɛ parrainage bi président de la transition de kun. An kɛlen bɛ k'ale de ta ka kɛ an ka ɲinɛ sangomɔ parrain. Ah oui, d'accord. Donc parce que sanka de don. Awɔ. Ni bɛɛ y'a dɛmɛ ni anw tora kɔfɛ o man ɲi. Madame, a bɔra yɔrɔ min na. Madame le maire, i n'o kɛ o ye sanga ye. Asimi n'Asimi kɛ sanga ye anw ɲɛna k'a bɛ bɔ an ka dugu la o. Ayiwa baasi. Ayiwa baasi. O donc an b'aw fo ka waliɲuman dɔn ka dugawu kɛ. Ala k'a kuncɛ hɛrɛ la i kana ɲinɛ an ka finiw kɔ. Awɔ salo i ye fini caman i kana ɲinɛ. An bɛ fini wɛrɛ de san ka bila ka taa d'aw ma sinon ɲinɛ. Sangoma fini ko in an bi dɔ wɛrɛ ɲini kɔfɛ. Bɔgɔ fini ɲini k'o bila ka taa. Bɔgɔ fini kana o kana bɛn o bɛ diya n ye kosɛbɛ. Merci madame le maire, félicitations, merci bien. Daba. Kɔrɔ Daba. Naam. Bon ne ka bɔbɔmuso a dalakan ye i ka dɔn k'a fɔ kirisi duman de. Ayiwa. I ka fini b'i sɔrɔ yen. Ni Ala sɔnna. Mais kɔrɔ Daba n bɛna aspect dɔw fara o kan. Min ye an ka électricité ko yala an kun da magala courant ko la. Awɔ. Mais Daba sangaden min nana baara kɛ an ka dugu kɔnɔ. Wallahi kɔrɔ Daba Amadu Mayiga a bɛ fo. San kelen de dira ma a ka baara kɛ. Mais kɔrɔ Daba on est mi se k'a fɔ bi on est à 92%. Merci bien Aba comme waati kuruna on aura le temps la prochaine fois. Voilà d'en discuter de ça. Merci bien Aba merci. Ko bɛ fo ko bɛ jɛ ka fɔ lamɛnbaaw bɛɛ fo. A diyara n ye. Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ. Merci Aba. Merci beaucoup. Radio Centro de 100. C'est ça hein? Merci bien. Merci bien. Voilà. An ka taa n'a ye. Bɔrɔsiriki i k'a dɔn min ye minisiri Jɔpu ye a ma tɔto ko la i k'a dɔn nkalontigɛlaw ni namaratɔ ka nkalon da Mali la o banna anw ni maa de bɛ jɛ maa min mana Mali yɛrɛ ja maa t'a fɔ anw ye bilen a ye taa nin sira in fɛ a ye na nin sira in fɛ walima a y'a ka nin kɛcogo in na o kuma tɛ o kuma tubabu o tubabu n'a b'i kɔnɔ k'a fɔ i b'a fɛ ka anw dɛmɛ dɛmɛ bi diya anw de b'i yamaruya i kana dɛmɛ kɛ wa i bɛna dɛmɛ min kɛ fana an b'a f'i ye i bɛ da Segu walima i bɛ da Kucala walima i bɛ taa dɛmɛ kɛ nin yɔrɔ in na a bɛ kɛ Bɔrɔsiriki i k'a dɔn Ablaye Diop a ye tiɲɛjala bɔ k'a bin Nations Unies na o dongo hadamaden kabakoyara nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le matin kɔnɔ a ka bi bɔli la. Le matin karamɔgɔ Daba Tunkara an b'u fo. Naam. Ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'u k'a ma ko Soir de Bamako. Bamako wula. Soir de Bamako Umaru Ongoyiba nin ye a ka fasiri ye. Umaru ko ko min anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye e ko an ma wele bila lettre dɔ juru la an ka sɔrɔdasiw ma G5 Sahel kɔnɔ wa bawo a kɔrɔfɔ in bɔla ka dan waati dɔ la min kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ G5 Sahel a ko b'a la ka taa cogo min na o kɔni o tɛ anw fɛ la ko ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ni ko b'u cogo la i b'a ye k'a fɔ min ye colonel Asimi Goyita ye bi in na ale de ye ɲɛmaaya kun kan ka di ale de ma n'o ye jɛkulu G5 Sahel nka min ye Faransi ni a nɔfɛmaa tɔw ye an t'a fɛ ka Mali y'an ɲɛna o kɔni o ye taabolo wɛrɛ ta ni ka ɲɛsin faso Malibaa ma min ye Mahamadu Idrisi Déby Itno ye ale min ye Tchad jamanakuntigi ye ale kɔni y'a laɲini sa an kɛlen an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw kɛlen kɔ k'a fɔ k'an b'an sen bɔ G5 Sahel la a ye maa dɔw bila ka na faso Malibaa kɔnɔna na olu kɔni nana ka ci lase mois de mai o tɛmɛlen o kɔnɔna na wa n'i y'a ta k'a lajɛ o kɔni bisimila k'u kari a ma kosɛbɛ u ka kumakan minnu n'o tun b'u da kɔnɔ ka b'u ka cibaa yɔrɔ o kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen lamɛnna nka min ye anw ka jamana marabaaw ye o y'a jira k'a fɔ G5 ko yɛrɛ kɔni anw da t'a la tugun anw sen t'a la wa an ka sɔrɔdasi minnu bɛ u ka bolo kan an b'u bɛɛ lajɛlen salo ka gɛrɛ anw na bawo u ɲɛci bɛ an ye anw ka jamana seleke naani a kanako bɛ se ka sabati cogo min na sɔrɔdasi ninnu jɔyɔrɔ ka bon yen kosɛbɛ bawo n'i y'a ta k'a lajɛ lettre min n'o bɔla anw ka état-major yɔrɔ n'o ye chef d'état-major général des armées ale kɔni ye nin kɔrɔfɔ bɔ ni k'a sansalama a y'a jira k'a fɔ lettre min n'a bɛna kɛ ka ɲɛsin G5 Sahel commandant ma n'o ye général de division ye ko a bɛ a laɲini a fɛ yanni nin kalo in tile 30 cɛ n'o ye juin kalo in ye san 2022 min ye anw ka sɔrɔdasi minnu n'olu bɛ G5 Sahel ka bolo kan o kɔni k'u na lasegin ka na baara minnu bɛ yan n'u kan ka taga kalifa o la
la una o tɛgɛ na don o baara ninnu na min ye G5 Sahel ye wa ko jamana minnu bɛ a ko kɔnɔna na o k'u ka koso n'u ka kasaw cɛ an tɛ fɛ k'u ye an ka dugukolo sanfɛla la tuguni u ka taa ka bɔ yen n'a ma ɲɛ k'a fɔ an ye force barikani ni k'o gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ min ye G5 Sahel ye anw sen bɔlen kɔ o la jamana wɛrɛ minnu n'olu kɔni bɛ G5 Sahel kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka to i ka fa an t'a fɛ ka maa si an ka dugukolo sanfɛla la laɲini kɔni o bɔla an ka chef d'état major yɔrɔ o fana ye yamaruya kan sɔrɔ ka bɔ min ye colonel Assimi Goïta yɔrɔ waasa min ye anw ka faso Maliba ye bonya bɛ ni karama bɛ se ka ta ka ɲɛsin anw ma cogo min na an tɛ kɛ maa ka maani ye tuguni n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye Mahamadu Idris Déby Itno ye ale min ye Tchad jamanakuntigi ye bibi na n'u ka cɛmancɛla fanga ɲɛmaa fana don ale kɔni y'a jira k'a fɔ Mali man k'i sen bɔ G5 Sahel la ko bawo Mali jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ nka min ye ɲɛmaaya bulon ye munna ale ma sɔn ka i kun fori ka bɔ o kɔrɔ k'o di colonel Assimi Goïta ma a kɔni kɛlen bɛ k'o masaya sigiyɔrɔ ye ni k'o minɛ k'i sigi o kan bawo min ye maa wɛrɛw ye minnu bɛ kuma dumanw na a tulo kɔrɔ minnu kɛlen bɛ k'a jira k'a fɔ jɔyɔrɔ in k'o man ka di colonel Assimi Goïta ma wa min ye G5 Sahel ye u n'a k'u sago n'u dungɔ ye n'an y'a ɲi bɔ a la dun o ko kɔni o ko ye a banna pewu n'i y'a ta k'a lajɛ min ye nin hakilinajigi kalo in tile 30 san 2022 anw ka sɔrɔdasiw o na sigi anw ma ka G5 Sahel ko a filenkolonji k'a da kolonji nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a saba ka bɔ sɔrɔ de Bamako kɔnɔ Umaru Ongoiba a ka fasire don Boubacar Sidiki n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdan kura maa ti ba i ɲɛ koli ma k'a cilen don Boubacar Sidiki i k'a dɔn diinɛ bunako kan Mahamani Touré ka fɔ la a k'i k'a dɔn Haut Conseil Islamique du Mali Boubacar Sidiki i k'a dɔn a kun ye welewele da kɛ ka ɲɔgɔn ye ba kɛ ɲɔgɔn ye in gɛnɛ kan i k'a dɔn sariyatigiw ani jamana yɛrɛ i k'a dɔn a taabolo i k'a dɔn u ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ sabula jamana a b'i ni ka kɛ inda si dɔ ye Boubacar Sidiki maa minnu bɛ n'olu yɛrɛ de ye danamaw ye ni hakilina kan ka da olu ka jamana taabolo a n'a ɲɛbolo bɛɛ lajɛlen b'olu bolo o ye wajulukɛlaw ye Boubacar Sidiki ani alimamu nka kɔsa in na a yera k'a fɔ min kɔni ye wajulukɛlaw ye ani alimami dɔw Boubacar Sidiki k'a dɔn u bi kuma fo ka tɛmɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn diinɛ yɛrɛ i k'a dɔn bɔbi ne ka kow kɔnɔ o kɔni ye kɛwale min jɛ ka jugu fo k'a fɔ k'a to ten o de la an ka sigi ka kuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ala ye farala an kan k'an bɛɛ kɛ diinɛ kelen ye o kuma tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o de bɛ kɛ sababu ye diinɛ in ka sinsin alisilamɛ yɛrɛ i k'a dɔn a nege bɛ ɲini ka bɔ maa dɔw la ala ni ayiwa wajulukɛla dɔw ka kuma jugu senfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kɔrɔfɔ in kɛra ka da ko caman kan réseaux sociaux o de kɔni kɛra sababu ye min kɔni ye kɔrɔfɔ caman ye a ka yɔlɔ Boubacar Sidiki wajulikɛla dɔw bɛ kuma dɔw b'u da i yɛrɛ b'a dɔn bil hak ni ni kuranɛ cɛ ka jɛ ko jɛgɛjala ni baji alimami dɔw misiri kɔnɔna dɔw Boubacar Sidiki k'a dɔn gɛlɛ dɔw bɛ wuli silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ tabale ani jelekuru ni bese Boubacar Sidiki o tɛ kɛ maa negela misiri kɔnɔ ka kan wa sɛbɛnnikɛla ko nin ko damanda de kɛra sababu ye min ye silamɛ tɔnba ye n'o ye Haut Conseil Islamique a ka welewele da kɛ min ye forobaca ye Boubacar Sidiki ka taa se sariyatigiw ma ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan o kuma bɛnka ani hakilina Boubacar Sidiki u y'o fɔ ɲɔgɔn ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn a wa wajulu senfɛ kuma wɔɔrɔlen walima kuma porokotolen min yɛrɛ ni diinɛ tɛ sababu ye Boubacar Sidiki o fɔli a b'i se kungo ma Boubacar Sidiki o fana tɛmɛnen kɔfɛ min ye ayiwa alimamu ye misiri kɔnɔna alimamu sigi cogo an'u tacogo misiriw kɔnɔ Boubacar Sidiki u kuma n'o fana kan o fana k'i bɔ a la ka wajulikɛla dɔ ka kuma ta Boubacar Sidiki i k'a dɔn réseaux sociaux kan ka taa dɔ wɛrɛ ka kuma ta ka t'olu nɔrɔ ɲɔgɔn na k'o kɛ ja kelen ye walima ka sin ka sɔsɔli bɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ ma o ma sɔrɔla la Boubacar Sidiki i k'a dɔn kaso da kelen don sɛbɛnnikɛla ko nin kuma ninnu kɔni wɔra hɔrɔn ni ɲɔgɔn cɛ Boubacar Sidiki a b'a jira k'a fɔ silamɛya yɛrɛ a nakun ye min ye silamɛya dabɔkun ye min ye Boubacar Sidiki a bɛ se k'a minɛ a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko kuma min n'u ye nin ko in fɔ ayiwa min ni min kan ka kɛ waasa bi dafa i n'a fɔ ayiwa alimamuw fana ka sigili misiriw kɔnɔ misiri ye sugu fila ye misiri min bɛ sigida la an bɛɛ lajɛlen jɛra ni ka wari bɔ min ye misiri ye k'a sigi u k'o de ma tubabukan na communauté misiri fana b'a la maa min ye silamɛ n'a karila k'a ka du ta k'a kɛ misiri Boubacar Sidiki a b'o sagoya la sɛbɛnnikɛla ko ni alimamuw sigili Boubacar Sidiki k'a dɔn sigicogo kelen tɛ a
bele jele be ke silamɛ de kono ani hakili jagabo min ye jamajɛ misiri wagatire ke akakan ika do silamɛw ka jɛ ka kuma ka maa do sugandi min be ke almami almami ka dangaw wagatire ke misiri welila ani naibu olu koni olu fana sigili almami ka nga nyiningala wagatire ke sabula ale de fana misiri nyamai min ye misiri baara tɔ ye alimami da kan ka dɔ la ɲɛ kan ka fɔ a ye waati ki i k'a dɔn n da in ka nafolo ye n ye misiri jɔ i k'a dɔn awa n ka alimami ne de b'o sugandi waati ki o sugandili bɛ awa sotigi bolo a bɛ misiri tigi bolo hali ni misiri in jɔlen don ala kama n'a ma ɲɛ k'a fɔ nayibu ka taa se n k'i ɲininka awa misiri welela tɔw bi awa sugandi a kan ka da jira alimami na waati ki ni gɛlɛya donna nin ko la walima i ye kɔsɔgo sariya ye minnu fɔ n'o sagora waati ki kuma in kan ka taa conseil islamique la ni o ma se ka fɛn bɔ a la wagatire ka a bɛ bila sariyatigiw ka bolo kan nka nin ko in tilenni a n'a ɲɛnabɔli o ye administration ka baara ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura jɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Wakar Sirigi mbala cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ tugara ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'annonceur aja nin ye a ka fasiri ye aja ko min ye Buguni jamanko tubariya ye ala ala anw tora la koyi yɛrɛ ɲuman ala danga nin kɛ anw ka région ye sa Buguni u na kuma kulo kɛ ka dɔ fa o ayiwa naam min ye aja ye aja ko min ye Buguni jamanko ye ko ni janto ma kɛ k'a kana kɛ basa ka didenkunu ye dɛ bawo ni fɛɛrɛ ni dabaliw ma tigɛ ɲɛmaw fɛ ko in k'a bɛna taa k'u bolo da bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye pétrole ko ye ka taa se uranium ma min ye sanuko ye ninnu yela jamana o jamana na a n'a kɔlɔlɔ bɛ ɲɔgɔn na bawo min ye jama ye o kasara n'a balawu o ka bɔ a tɔ bɛɛ lajɛlen ye ko kabi a fɔla ko jama kɔni yela Buguni dugukolo sanfɛla la i b'a ye k'a fɔ maanifinw de kɔni kɛ bɛ ka hi kɛ yen kan bawo min ye an bɛ ka tɛntɛn ka se fɛn min ma n'o ye samiyɛ ɲɛkɔrɔla ye min ye cikɛ ye o kɔni o nafa ka bon anw ka jamana kɔnɔna na nka denmisɛnninlakaw kɔsada in na ni san damadɔ laban ninnu na bɛɛ lajɛlen de kɔni kɛ bɛ ka cikɛ bugudaw ye ka to yen ni ka taa nin damantigɛ ninnu na waasa min ye denbaya dahirimɛ ni ka t'o ɲini ye bawo n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn ninnu n'o ye dugujukɔrɔ nafolo ninnu ye o nafolo ɲinili ko a nafan bɛ jamana kan a bɛ bɔ sigida minnu fana na a nafan bɛ olu kan ko k'a ka kɛ sariya kɔnɔna na n'a ma kɛ sariya kɔnɔ min ye waati ni don nataw ye k'an n'an tɛgɛ bila an da ni k'a kin kosɛbɛ min ye Buguni jamanko ye ko jama a ka bon ni hakilinaw ye wa min ye jamana ɲɛmɔgɔ ye i n'a fɔ laadalako la min ye samiyɛ kɔni n'o o ji kɔni kun bɔra ka ban i b'a ye k'a fɔ sariyaw bɛ ta anw ka minisiriso bɛ n'o ɲɛsin bɛ dugujukɔrɔ nafoloko ma k'a ka ja minisiriso wɛrɛw olu kɔni bɛ a ko a hakilina ɲini k'a kɔkɔrɔma don k'a fɔ ko min ye damadenw ye bɛɛ lajɛlen ka damaw ye ka to yen denmisɛnninkaw olu ka segin ka taa fakɔrɔnin n'u bakɔrɔninw kɔrɔ waasa min ye cikɛ ye o bɛ se ka maakɔrɔ ninnu dɛmɛ cogo min na wa min ye denmisɛnninlaka caman ye olu kɔni bɛ yen o tɛ kɔrɔfɔ ye lamɛn koyi i n'a fɔ aja ka kɔrɔfɔ la ale min ye fasiri kɛbaa ye a ko a kɔni a y'o tɔgɔ kɔni mɔ ka kɛ ten k'a fɔ k'o hakilina ɲinina ko ko min ye anw ka jamana sariyatigiw ye olu kɛlen kɔ ka hakilinaw ta k'a fɔ ko min ye dama ye mɔgɔw k'a ye k'a to samiyɛ kɔnɔna na fo ka taa fɔ samiyɛji o kɔni banna fori waasa baaraw bɛ se ka nun don kokura ko nka ko olu ale n'a ɲɔgɔnko wɛrɛw olu kɔni tɛ damadingɛ ninnu ye ka to ko bawo k'olu balo de b'a la ko bawo olu bɛ sariya ninnu u b'a a kɔla fɔ ka a den ka i mɔlɔntɔ ka tɛmɛ a kɛrɛfɛ u ka baaraw ni k'a boloda ko kɔlɔlɔw b'a la k'ale yɛrɛ bɛ o kalama a k'a ka kɔrɔfɔ don ko nka ko min ye nafolo ɲinili ye ko maanifin man k'i salaya o la ko jamana in da kelen min ye damanda ninnu ye sanu ɲinili n'a bɛ wele ko orpaillage ko denmisɛnninlakaw de hakɛ ka ca yen kosɛbɛ wa ko hakilina ninnu tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ koyi min ye denbaya ye gɛlɛya minnu bɛ du kɔnɔna na olu ka wulikajɔ n'u ka sanjikɔrɔ waati o kɔni b'a ta ka ɲɛsin nin hakilina ninnu ma waasa nafolo min n'o sɔrɔla o ka se ka kɛ denbaya ɲɛji cɛla ye nka aja ko min ye nin hakilina ninnu ye ko cɛn don nafolo ka kan ka ɲini ko nka ko ni jamana ɲɛmɔgɔw m'u janto bɛɛ min ye sanuko kɔlɔlɔ ye pétrole ko kɔlɔlɔ ka taa se uranium ma i y'a dɔn ko lithium ko fana ye o bɛ sen na
wa ko n'a ma don bɛrɛ la k'a bɛna kɛ kɔlɔlɔ belebele ye jamana in ko a tɛ jamana tɔgɔ fɔ nka ko jamana farafinna camancɛ bolo fɛ nin sabaninko in ni nin jamanko in a taa bɛ wolo fɛn min na ka maaninfin kɔni kɛ ka kɛlɛ de kɛ u balo ye k'u kɛ k'u sigi yɔrɔw bila ko ni janto ma kɛ k'an ta in k'a kana k'u ɲɔgɔnko ye min ye aja ye nin kun y'a ka fasiriya ye min salo ka bɔ l'annonceur kɔnɔna na. Bɔlɔdiriki n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'informateur kunnafonitigi sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 632 maa min ye sɛbɛnnin kɛ a tɔgɔ de ko Ibrahima Yatara ko a ko politiki bunnaku kan Bougazelli k'a dɔn kalo 24 o de bolo dalen don camancɛ fanga ye Bougazelli u y'o de fɔ n'o banna o tuma min ye wulikajɔ kura ye ani jamana ɲɛtaa bolo kura o bi boloda an n'a président ɲini an na député kuraw ɲini Bougazelli k'a dɔn jamana yɛlɛmani o de bɛna boloda min ye camancɛ fanga ye u b'a ka baara min kɛ Bougazelli k'a dɔn o ye Mali yelen bɔli jateminɛ de kan ka kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ Bougazelli n'a fɔra vote bɛ kɛ sini jɔn de kan ka sugandi ni ka kɛ Mali président ye Ibrahima Yatara ko ale kɔni ɲɛ bɛ cɛ min na politiki bunnaku kan o ye Aliu Boubacar Diallo ye Kayikaw ka den Bougazelli i k'a dɔn n'a gɛlɛyara cɛkunbaw de bɛ wele n'a ɲaamina cɛkunbaw de bɛ wele n'i ye Mali cɛkunbaw ta k'a lajɛ nɔgɔ tɛ min nɔfɛ min don a tɛ foroba wari la a tɔ tɛ foroba baara la i k'a dɔn Aliu Boubacar Diallo don Bougazelli i k'a dɔn Diallo a ma deli ayiwa don kelen da kelen ka pa dugu kunna ko a ka dɔgɔ n'a ka ɲumanya ni hinɛ ye Bougazelli k'a dɔn duguba t'o la k'a daminɛ Kayi ka taa gosi fo Kidal kɔlɔnbaw lɔkɔlisow misiriw Bougazelli k'a dɔn lɔkɔlikaramɔgɔ dɔw ka sara bi balan Aliu de bɛ wuli ka t'o sara di misiri dɔw labanni ani alimami dɔw ka sara Aliu Boubacar Diallo san o san silamɛ min n'a b'o hinɛ minɛ k'o bila ka taa Magan Bougazelli k'a dɔn dan t'o la sɛbɛnnikɛla ko kabini a b'i dogo fo kana bɔ k'a kalama Bougazelli n bɛ nin kɛ Ala yɛrɛ jaati kama sabula Aliu Boubacar Diallo ka hami ye fɛn dɔ ye Bougazelli k'a dɔn fɛn fila nafolo ɲinini k'a caman sɔrɔ Bougazelli i k'a dɔn ka laban ka ɲɛni kɛ Bougazelli ka sɔnni kɛ fo k'a dɔn ɲinɛ k'a fɔ i ye sɔnni kɛ a ko Aliu Boubacar Diallo politikimaa min bɛ bi ni transition banna ni jamanadenw bɛ se k'u bolo ma da k'a fɔ jɔnkala nin jɛn in transition ye baara o baara kɛ hakilina fɛn o fɛn nana jamana kɔnɔ n'o ye jamana yiriwali ye Aliu Boubacar Diallo don maa min kelen sera ka maa miliyɔn caman k'olu dahirimɛ nɔgɔya Bougazelli n'i y'o kɛ jamanakuntigi a tɛ balo o bolo sabula o y'a ɲɛdɔn a bɛna taa a ko n'i ye cɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ i k'a dɔn i b'a ye k'a fɔ a bɔra Kayikaw de fɛ yen Bougazelli k'a dɔn kamalen min bɔra Kayi i k'a dɔn Aliu Boubacar Diallo maa kalaninba kana nin nafoloba in ani nin wulikajɔ in lajɛ dɛ Bougazelli ka a kalannen don ni kunkolo tɛ ɲini ka ten sabula min ye kalanmisɛnninw ye dafa kalanw Bougazelli k'a dɔn Aliu Boubacar Diallo a y'o de kɛ n k'i ɲininka a Kayikaw fɛ yen a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wa i k'a dɔn a funankɛ don koyi sabula a bangena novembre kalo san 1959 Kayikaw fɛ yen Bougazelli ma min kabini denmisɛnnin n'a nana kalanw dabɔ bɛɛ lajɛlen y'a dɔn minnu bɛ kɔlɔsili kɛ minnu bɛ jateminɛ kɛ olu y'a dɔn k'a fɔ nin kamalen min filɛ nin ye min ye kɔrɔkɛ ani dɔgɔnin maa 19 nka tamasiyɛn min b'a la a yelen ka bon kosɛbɛ kabini o don ayiwa maa minnu kɔni bɛ kodɔn olu y'a dɔn k'a fɔ nin bɛ kɛ fɛn dɔ ye Bougazelli k'a dɔn tuma min n'a ye dafa kalanw kɛ ka bagi salo a nana kalanbolo ta Tunisie jamana na o kɛra san 1999 Bougazelli san 1982 a laban nana wulikajɔ bolo da min kɔni ye n ka kalan yɛrɛ de kosɛbɛ sabula ayiwa kalan de bɛ mɔnɛ bɔ maa na a taara Picardie Faransi jamana na Bougazelli k'a dɔn ko min ma maîtrise en économie et gestion financière a y'o walata la hawla wala quwwata illa billah i ja cɛ in kalannen don koyi fulaw sɔn bɛ kalan ma sisan koyi Bougazelli a ma dawuba koyi min ye 3e cycle ye Bougazelli a nan'o wala salo sɛbɛnnikɛla ko min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye min ye u b'a fɔ min ma tubabukan na farafinna juru minnu bɛ ka juru san Bougazelli k'a dɔn maa damadɔ de tun b'a kɛ tubabuw ka baara de y'o ye farafin fɔlɔfɔlɔ min dɔn o baara la Bougazelli i k'a dɔn o ye Aliu Boubacar Diallo ye a ko ale ka nafolo fɔlɔfɔlɔ de nana sɔrɔ o de senfɛ Bougazelli k'a dɔn munumunu salo ni jateminɛ a don u ni maa minnu bɛ réunion kɛ Banque mondiale jɛnsɛnna ni nafolobatigiw Bougazelli sabula farafinna juruba bɛ farafindugu minnu na
aka wuli ka dɔ bɛ ɲɛsin o juru sarali wagatiri ke i k'a dɔn k'a ka tɔnɔ ɲini sɛbɛnnikɛla ko a nana t'o de la san 1990 min ye Cameroun jamana ye ani Korowari dugu caman de bɛ yen a ye minnu dɛmɛ nin jugu in na wagatiri ke i k'a dɔn fo ka se bi ma a laban nana don sanuko la min ye Wasolo Ore o nana sigi sen kan wagatiri min y'o wuli ka jɔ ni cɛsiri maa t'o fɔ maa ye jamana kɔnɔ a ko Badara Aliyu Mali dama tɛ a ka sanuko ye farafinna dugu o dugu bɛ yen ni sanu bɛ bɔ yen i b'a sɔrɔ a ye niyɔrɔbatigi ye nka kɔfɛ in na a kelen bɛ kɛ hakili da ko wɛrɛ kan wagatiri ke o fana nafaba de b'o la maa min garila ka nafoloba caman d'o la wagatiri ke o ye awa Alu Bubakari Jalo sabula a dalen don a ka jamana na k'a ko ni ne ka nafolo bɛɛ lajɛlen taara Maliko la a taara ta kunna wagatiri ke o de la fɛn o fɛn bɛ jamana in yiriwa k'a ɲɛtaa sabati a ti siga a ti yira abada k'a ka nafolo don la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wa min ye maakɔrɔbaw lamini min ye maakɔrɔbaw bonyali wagatiri ke k'a tɛ pan o kunna a ko n'i y'a ta k'a lajɛ cakɛda kura min sigilen bɛ sen kan bi o min ye Iduruma ye wagatiri ke i k'a dɔn dankɔrɔba dan b'o la bi kosɛbɛ wa yanni sɔnnijɛ o bi ja jamanko ye o bi ja sanuko ye sɛbɛnnikɛla ko a sɔmin ka di maa o maa ni Ala ye ni wari da wagatiri ke n'a y'i bolo maga bugurimugu la a bɛ yɛlɛma ka kɛ namunɔrɔ ye a bɛ kɛ fɛn jama ye ten Allah ne ko a bɛ min de ayiwa ne de kan k'e ɲininka dɛ n bɛ taa ɲininkali k'a fa la hamiya den do ni ani ne terikɛ Tijani Ɲani olu de donna lɔkɔli la ɲɔgɔn fɛ sɔgɔmada kelen Ala a ye alu yɔrɔ jira n na e bɛ dɔ dɔn a la nin mun ye sɛbɛn ye an ye min ye ka bɔ l'informateur kɔnɔ kunnafonitigi l'informateur karamɔgɔ Daba Tunkara m'u ko n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko canard déchaîné fasiri Babi nin ye a ka fasiri ye Babi ye mun fɔ Babi ko k'an ka taa hôpital du Point G la dɛ mun bɛ e k'olu kɛ tɛ n'o y'a ɲɛmɔgɔya bulon ye k'an bɛ ka nafolo kɛ bolo filala du ye koyi bawo n'i y'a ta k'a lajɛ k'a minɛ san 2018 2019 2020 fo 2021 b'a ye min ye vérificateur général ka munumunu salo kɔfɛ ale kɔni taara nin dingɛ belebele lahawta de ye nafolo tununli la n'i y'a lajɛ min ye 774 ani 64 defa wari la o de tununa hôpital du Point G ɲɛmaya bulon bolo n'i ye u ka ko lajɛ min ye vérificateur ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ min ye karibira ye o kɔni o y'o kɛ bolofilala du ye min ye taabolo min bɛ n'a bɛ wele ko dialyse n'o ye lajɛli bolofara dɔ ye fɛn minnu bɛ don o la n'o ye consommable ye o marché n'o y'a sugubulon ye o fana kɛla o ma kɛ sariya kɔnɔna na wa min sugubulon tala ka di maa min ma min ye hôpital du Point G ɲɛmɔgɔya bulon maaw ye u ye nafolo kɔni ta k'a di maa min nana ni consommable ninnu ye ni sugubulon dila a ma nafolo bɛɛ lajɛlen cɛla k'a d'a ma yɔrɔnin kelen k'a sɔrɔ minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen ma se hôpital la n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ ko kura maa b'a la k'i yɛrɛ ɲininka ko yalima ko directeur n'a nɔfɛmaw u ye nin kɛ ka da kun jumɛn kan n'i y'a lajɛ ko kura nafolo dɔw kɔni tununa u bolo minnu kɔni n'a sugubulon n'a bɛ wele ko appel d'offre n'o ye n'i bɛ fɛ ka maa wele ka na sugubulon dɔ kɔnɔna na min ye appel d'offre ye weleweledakan de bɛ kɛ walasa sugubulon ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka na maa min n'u kɔni ka sɔngɔ n'o jiginna a bɛ ta ka di u ma o appel d'offre fana o bɛ feere de wa o feereli sira fana fɛ i b'a ye k'a fɔ min ye o taabolo ninnu ye o ma kɛ sariya kɔnɔ wa sugubulon fana tɛmɛlen kɔ nafolo min n'o kan ka segin autorité de régulation des marchés publics ma ni olu ka baara kɛ n bɛ ka foroba nafolo sugubulon bɛɛ lajɛlen ni k'a sɛgɛsɛgɛ olu ka nafolo ma se u ma INPS fana n'i y'o ta k'o lajɛ o nafolo mugu fana dagosi ka bon kosɛbɛ wa min ye tɔrɔmɔɲɔ min n'o kan ka bila baarakɛlaw to a la INPS fanfɛ n'o bɛ bɔ hôpital du Point G ɲɛmaya bulon yɔrɔ o nafolo fana o ma di olu ma o kɔni olu tulola sɔmina o kɛ bɛ ka wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen sabati wa n'i y'a lajɛ ko kura vérificateur général ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'a ye weleweledakan ta ka ɲɛsin anw ka procureur ma procureur min n'o filɛ nin ye tribunal de grande instance n'o filɛ nin commune 3 la n'o bɛ Bamako district kɔnɔna na wa n'a ka baara ɲɛsin bɛ pôle économique financier o fana taabolo ma minnu kɔni kan ka sɛgɛsɛgɛli kɛ foroba nafolo bɛ cakɛda o cakɛda ka bolo kan u kan ka kɛ lafiya ni hakilisigi min jɛlenya min kɔnɔna na n'a ma kɛ o kɔnɔ bɛɛ i kan ka wele k'i ɲininka i dalakan na min ye hôpital du Point G directeur ba ye ka taa s'a nɔfɛma tɔw ma e k'o sigi tɛ ka kaso kɔnɔ wa bawo u mana wele pôle économique financier la min ye ɲɛfɔli ani ɲininkaliw ka ta ka tɛmɛ u la ni kunnafoni jɔnjɔn ma bɔ u da kɔnɔ min ye Bamakɔ kura direct ye e k'o tɛna taa ye wa k'u kɔsɛbɛ kaso ba kɔnɔna na nin ye sɛbɛn
sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ canard décédé kɔnɔna na Umaru b'a bi a ka fasiri. Bon dirigi Tezara mɔna i cɔn ka premier min an ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni kunnafoni tɔ ye. O bɛ bɛn. Cɛ ka pep. Karamɔgɔ dɔ tungara. Naam. Ndara nana dantigɛli wɛrɛ tɛ o la. Ne ko bala cogo bɛ di. Bon dirigi n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Mali tribune Guakura. Sɛbɛnni kɛba a to a de ko ayiwa Ali Jabatɛ. Ali Jabatɛ. I k'a dɔn kalanden don. Ali Jabatɛ ko a ko transporteurs ka bonaku kan. A bɛrɛ ta Korena ale ni CNT. I k'a dɔn u bɛɛ kɛnɛna kɛnɛ min n'u m'u cogo dɔn u bɛ sɔn ka cɛɛnɛ. Bɔgasiriki n'i ti fɛn min ɲɛdɔn n'i ti maa min dɔn i b'a fɔ a tigi ma ko heyi a ko n'i ye transporteur ta k'a lajɛ Mali kun n'a kun k'u don ɲɔgɔn na Bɔgasiriki a dalen bɛ mobilitigiw de kun a ko wulikajɔ ni jateminɛ min ye ɲɔgɔn ye dɔ ye ɲɔgɔn ye n kɔni kɛra ayiwa waasa transporteurs ka awa gɛlɛya a bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka fɔ sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ conseil malien des transporteurs routiers u k'o de ma CMTR Bɔgasiriki i b'a ye k'a fɔ min ye Modibo Buubu Jalo ale ye ɲɛma danga ye ko min ma fédération des groupements des transporteurs agréés du Mali min ye FJ ayiwa tram Bɔgasiriki sɛbɛnnikɛla ko ayiwa kun ye gɛlɛya ni ayiwa mataba ni ko damadɔ min donnen bɛ transport ko la u k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn a ka kuma kunfɔlɔ la transporteurs yɛrɛ ka gɛlɛya fɔlɔ a nana daminɛ kabini ayiwa DTR ko o dabila la DTR ko u ko de ma droit de traversée Bɔgasiriki i k'a dɔn a wari min ye fankelen ye o bɛ taa foroba wagande la i k'a dɔn ayiwa tɔ kelen tun bɛ di CMTR ma waasa wulikajɔw ani u ka baarabolo n'u ka hakilinaw ka ɲɛnabɔ sabula syndicat bolo don Bɔgasiriki o den nana dabila kabini o dabila la waati min Bɔgasiriki i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyamisɛnnin ani ko caman nana don u ka ko kɔrɔ a ko nka n'i ye ko ta k'u lajɛ a donnama in kama ɲɔgɔn ye min kɛra o don syndicat national de transporteurs routiers urbains interurbains ani internationaux du Mali u ko dɔ ma ko ceinture Mali Bɔgasiriki ayiwa min ye Adama Kulubali a donnama in kama ani syndicat des transports par autobus u ko ma STA o ɲɛma ye Soriba Sise Bɔgasiriki k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen da nana don awa gɛlɛya in na k'a sɛbɛ kɔrɔfɔ a ko nka min ye awa siraba boli Modibo Buubu Jalo min ye figiramu ka ayiwa ɲɛmaa ye a y'a jira k'a fɔ nin nafolo kasabi ninnu gɛlɛya Bɔgasiriki i k'a dɔn a nana sinsin nka waati nana kɛ i k'a dɔn awa minisiriso min na ale bɛ ayiwa transporteurs kunna Bɔgasiriki i k'a dɔn nana ɲɔgɔn ye boloda ɲɔgɔn ye in senfɛ a jirala k'a fɔ wari kasabi dɔ bɛ yen Bɔgasiriki i k'a dɔn laban bɛna bila u ka bolo kan wari kasabi Bɔgasiriki k'a dɔn kuma in fɔ min ye hali bi ayiwa Jalokɛ ka fɔ la Bɔgasiriki a nana wuli wari in ayiwa a mataba n'a k'o dilali min ye ayiwa transporteurs ka président ba ye o nana lettre kɛ ka ɲɛsin minisiri ma wariko kuma man di nin wari kasabi min ni k'i b'a bila anw ka bolo kan a ka di n ye i ka jɛkulu sigi sen ka jɛkulu min ni o de da bɛ don wariko kuma in na ka wariko in yɛrɛ ɲɛnabɔ o de bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn baara ka jɛya an bɛɛ lajɛlen bolo Bɔgasiriki k'a dɔn o comité min n'o nana sigi o comité de contrôle min ye awa trésor baarakɛla dɔ tun b'a la Bɔgasiriki awa ministère yɛrɛ secrétaire général ko in ɲɛmaya dir'o ma transporteurs ka maa kelen de tun b'a la maa duuru in jɛ la Bɔgasiriki k'a dɔn u taara wulikajɔ la san 2021 sɛbɛnnikɛla ko n'i ye jateminɛ kɛ i k'a dɔn ayiwa min ye sɛbɛnni ye jɛkulu in de nana sɛbɛnni kɛ sa ka ɲɛsin minisiri ma k'u mago bɛ wari kasabi dɔ la wari in kasabi tun bɛ t'i jɔ 1,100,000 ni kɔ la 1,187,000 Bɔgasiriki i b'a ye k'a fɔ wari in kɔni donna yɔrɔ o yɔrɔ wari in a faamuyali ma kɛ i k'a dɔn a don ŋunugunu barika bonyana transporteurs ka président de laban nana lettre kɛ wariko in yɛrɛ ɲɛ ka fɔ sabula a fɔra ko wari in bilala olu de ka compte la sɛgɛsɛgɛliw nana kɛ ka taa dɔn k'a fɔ wari in yɛrɛ 1,200,000 ni kɔ de kun don 100 ni kɔ in tɛ koyi Bɔgasiriki i k'a dɔn o yɔrɔ bɛɛ u ye n gɛlɛnkɛ da fa bɛɛ lajɛlen la waasa wari in dɔn yɔrɔ ka se ka dɔn maa min ni maa min da bɛ wariko kuma in na o ka se ka dɔn a kuma kɔni diyara dɔnnama in kama a ko ni wulikajɔ ta k'a lajɛ kamalen wɛrɛ bɛ yen ko min ma Abubakar Sidiki Fɔnba ale ye vice président ye wa min ye Korena o ka kuma lasela don wa CNT fana maa don Bɔgasiriki i k'a dɔn kuma banaminɛninw ani kuma dɔw kɔni fɔra min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye sabula ayiwa nafa min bɛ transporteurs la
ani ayiwa sɛnɛkɛlaw yɛrɛ fana nafa min b'u la da sera nin kɛwale ninnu bɛɛ lajɛlen ma min ko nin kuma tiɲɛ ye Boubacar k'i n'a sɔrɔla Assimi Goïta bi cɛsiri la jamana kɔnɔ i ka da la k'a fɔ CMTR fana o président ba fana bi cɛsiri ba de la jamana kɔnɔ sabula wuli ka jɔ ani jamanadenw gala ni ɲɔgɔn na ani nafasɔrɔ siraw jidili baara b'o de bolo kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Mali tribune kɔnɔ Mali Guakura Mali tribune na k'u fɔ karamɔgɔ Daba Tunkara ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau Igraki Dumbuya nin ye a ka fasiri ye a ko ni janto ma kɛ dɛ min ye Kayi mara maaw ye denmisɛnninlakaw ka fara Kayi yɛrɛ ma kologirinw kan e ko u t'a fɛ ka Kayi donda n'a bɔda minɛ wa munadi min ye juin kalo nata tile 20 ye san 2022 ka sabu kɛ min ye transport sɔngɔko ye o yakubayala kojugu min ye sɔngɔ ye o yɛlɛla sɔngɔ ninnu balila ka yɛlɛ u t'a yɛlɛ kun dɔn hali n'a sɔrɔla bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ Ukraine ni gɛlɛya o kɛn bɛ sabu ye min ye tajiko ye diɲɛ yɛrɛ bunnaku kan ka ko caman bɛ yen ni ka o gɛlɛya n'i y'a ta k'a lajɛ anw ka faso Maliba a ma to ko baara ninnu na koyi hali n'a sɔrɔla ONAF ɲɛma a bɔra semaine jan tɛmɛnlenw na ni ka ɲɛfɔli kɛ k'a ka ɲɛfɔli o man golo fa min ye Kayi sigibaw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu ka mouvement min n'a wulilen filɛ k'a jɔ a sen fila kan laɲini wɛrɛ tɛ u bolo min y'o ka transport ye o ka mobili minnu n'u bɛ kolonkolon Kayi dugu kɔnɔna na walima mobili minnu bɛ bɔ Kayi ni k'i kunda Mali marabolo wɛrɛw kan u sɔngɔ ko dɔ ka ɲɛɲinili ka k'a la joona bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Kayi ni Bamakɔ cɛ ye min ye kilomɛtiri 600 ani 10 bɔɲɔgɔnko ye o ye Bamakɔ ani Kayi furancɛ o kilomɛtiri hakɛ ye ko n'i y'a nafolo ta k'a lajɛ fɔlɔ nafolo min n'o tun bɛ don a ko da fɛ n'o de bɛ t'i jɔ sefɔ wari 1000 ani 600 n'o ye 8000 francs ye ka kɔsada in na sɔgɔ yakubayale i b'a ye k'a fɔ wari a yɛlɛnna koyi min ye 2000 ani 400 ye a bɔra 1000 ni 600 la ni ka passe kɛ 2000 ani 400 ye o fana tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen ko n'i y'a sanga Bamakɔ ani Mopti ma min ye Bamakɔ ni Mopti furancɛ kilomɛtiri 600 ani 75 ani 5 olu ta ko kun ye 1000 ani 800 ye min ye bibi na min n'i b'a fɛ ka bɔ Bamakɔ ka taa Mopti k'i bɛ 2000 dɔrɔn de bɔ 200 de b'olu ni ɲɔgɔn cɛ dɔ in kɔni min ye Kayi ni Bamakɔ ye o sɔngɔ sɛbɛkɔrɔ yɛlɛla kosɛbɛ ko wa ko n'a ma lajɛ jiɲɛma jɔlen na k'a ko k'a dagosi k'a gɛlɛya kɔlɔlɔ k'a bɛ bonya kosɛbɛ bawo ministre min n'o ɲɛsin bɛ an ka taamako a n'an ka minɛnko ma n'o ye Madame Dambele Madina Sisɔkɔ ye wulikajɔw kɔni sabati n b'a fɛ bawo min ye tajiko gɛlɛya ye ka kɔn o ɲɛ i b'a ye k'a fɔ a kun ye hakilina dɔw ta o hakilina ninnu tajiko nana gɛlɛya min kɛ i b'a ye k'a fɔ a ye laseli kɛ n'o ye communiqué ye o communiqué senfɛ i b'a ye k'a fɔ a ye yɔrɔ damadɔ bɛ a y'i sɔnni sigi o kan a y'a jira k'a fɔ ka bɔ Bamakɔ ni ka taa an ka jamana fan wɛrɛw fɛ o fan damadɔ n'i y'o ta k'o lajɛ yɔrɔ 23 olu kɔni sɔngɔko o dansigiba kɛla o la o sɔngɔ k'o tɛ bɔ a cogo la hali n'a sɔrɔla pereperelatigɛli tɔgɔfɔli ma k'a a la wa yɔrɔ dɔw fana wɛrɛ bɛ yen minnu kɔni bɛ yen ka taama kɛ ka ɲɛsin o fanw fana ma 11 o sugandila minisiriso fɛ o fana ma pereperelatigɛ dama don o tɔgɔw la ni k'o maana o taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen n'i y'a lajɛ min ye CMTR ye ka taa se synergie maaw ma olu kɔni sigila ni ka kuma u sigila ka kuma maa minnu n'u bɛ ka kuma synergie maaw tɔ la Kayi mara kɔnɔna na n'o ye Kayi région ye o de ye Boubacar Ɲangadu ye Boubacar Ɲangadu ko min ye fasiri kɛbaa ye a ye kɔrɔfɔ in ta k'a lase o de ma n'o ye Igraki Dumbuya ye k'a fɔ olu kɔni ka nin Baba Ali ka ye ko Baba Ali ka gansan tɛ koyi min ye juin kalo tile 20 nata ye san 2022 n'a ko ma lajɛ jiɲɛma jɔlen na n'olu ka passe n'a sɔngɔ ma jigin o kɔni u na Kayi don daminɛ minnu b'a kɔnɔna na olu tɛ bɔ wa minnu fana bɛ yen n'u bɛ kɔkanna na n'u b'a fɛ ka don Kayi région kɔnɔna na k'u tɛ don n'i ye ko in ta k'a lajɛ jamana ɲɛmaaw u kana ko in minɛ bolo kɔfɛ la bawo min ye transport ko y'a jɔda o ka bon anw ka jamana sɔrɔda bolo la wa n'i y'a lajɛ Kayi mara o kɔni ye région min n'a nafa ka bon kosɛbɛ nin ye sɛbɛn min y'a sama ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔna na Igraki Dumbuya a ka fasiri don Boubacar Sidiki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur du renouveau o sɛbɛn kelen nin y'a boli ko 3,560 ani 8 ye o don sɛbɛnni kɛbaa a to a de ye ko Igraki Dumbuya Dumbuya ko a ko an ka taa awa commune rurale min n'o ye awa Jalafara ye commune rurale Jalafara ani gɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen u k'a ma ko Wasatɔn u ye bɛnkan kɛ bɛnkan in bɛ hakilisigi ani dugu yiriwalen ye ani dugu ɲɛtaa de
boloda wagasiriki ni dugudenw ma bɛn jango n'a fɔra yɔrɔ min Mali kɔnɔ ko sanu bɔra ye wagasiriki i k'a dɔn hi de bɛ kɛ o yɔrɔ kan o sanu ko a bɛna ni ayiwa i k'a dɔn basigibaliya wagasiriki ani kolangolo kɛli a bɛna n'o caman de ye jama firilen bɛ jala faraka wagasiriki k'a dɔn hadamaden firila maa sugu bɛɛ ka bɔ diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen na ni dugudenw yɛrɛ ma jateminɛ kɛ wagasiriki dugu ka nafa o bɛ dɔgɔya wa dugu yɛrɛ laban i k'a dɔn o b'an burukusu ni k'an balangasa min ye commune jalafara wagasiriki i k'a dɔn Seydou Sakɔ ani Alu Jalo ale de association i k'a dɔn wasatɔn ɲɛmaa ye wagasiriki ninnu kɔni nana hakili jagabɔ kɛ ka bɛnkan kɛ sanu bɔli sanu feereli sanu sanni wagasiriki i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen kɛwale de ye kɛwale min kan ka don bɛrɛ la kosɛbɛ a galigale dugudenw ka nafa ka sɔrɔ a la commune yɛrɛ ka nafa sɔrɔ a la wagasiriki k'a dɔn sanu bɔ kɔlɔlɔ a ka bon fo k'a fɔ k'a to ten sabula i k'a dɔn masimafɛn minnu bɛ sanu ko wagasiriki k'a dɔn kɔfolo minnu bɛɛ ani baji bolofara min bɛɛ awa i k'a dɔn jalafara wagasiriki k'a dɔn b'a k'o de la i k'a dɔn a pɔsɔni a n'a masiba barika ka bon kosɛbɛ danbi sigi o la wagasiriki k'a dɔn kɔbolo wɛrɛ ka dilan kɔbolo min n'o de bɛ kɛ sababu ye bɛ se ka t'u ka sanu k'o ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sariya kɔnɔ wagasiriki maa bɔ yen ni maa min nana sanu san na i sanu bɔla i sanu feerela wagasiriki i k'a dɔn tɔrɔmɔɲɔ min sarali ka kan commune ye ani dugu ye walasa dugu bɛ yiriwa wagasiriki da sera nin ma sɛbɛnnikɛla ko jɔngwala awa commune kɔni n'o ye mairie ye ale y'a sɛbɛntiya ni ka communiqué kɛ jalafara dugu mars kalo tile 24 tɛmɛnen bɛn kɛra min kan min ye wasatɔn ni commune wagasiriki i k'a dɔn u bɛna jɛkulu sigi sen kan min b'a to baara in a bɛɛ lajɛlen bi dafa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la indicateur de renouveau karamɔgɔ Daba Tunkara an b'u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko les jours maa min ka fasiri ye ni o ye Madi Hawa Kebe ye Madi Hawa Kebe ko san o san anw ka jamana a bɛ wulikajɔ min kɛ dɔgɔkun fila k'o ta ka ɲɛsin sigida lakanali baaraw ma n'o dɔ bɛ tali kɛ barodalasigiw la ɲɛfɔliw ani ɲɔgɔlɔnbɔw la walasa maaninfinw ka se hakiliw ka se ka kunu min ye quinzaine de l'environnement ye a b'o de nɔfɛ k'o maana nin y'a ta ko muga ani sabanan ye baara minnu n'u taala don Buguni mara kɔnɔna na a bɛ juin kalo tile 5 tɛmɛnlen ma san 2022 n'i ye ko in ta k'a lajɛ kɛnɛ bonya minɛ kun t'a mɛn ka di an ka cɛmancɛ fangabulon ɲɛmaa ma n'o ye docteur Sogɛl Kokala Mayiga ye wa n'i y'a lajɛ kokura ni a donni kama cɛkɛda caman bɛ yen minnu kɔni ni ministère de l'environnement de l'assainissement développement durable olu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo o bɛ baara la k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ sigida lakanali baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na o dɔ bɛ tali kɛ cɛkɛda bonda dɔ kan n'o de ye agence nationale de gestion des stations d'épuration du Mali ye dalatɛlela an ko a ma ko ANGESEM a ɲɛmaaba n'o ye madame Konake Uma Jɛnɛba ye ale kɔni a yela Madi Hawa Kebe fɛ a donni kama Buguni kɔnɔna na ni k'a ɲininka a cɛkɛda in a sigikun yɛrɛ ye jumɛn ye min ye madame Konake Uma Jɛnɛba ye a y'a jira k'a fɔ ale ka cɛkɛda in jɔngɔla ale bɛna waati min na ka na bugɔ sisan la n'i y'a ta k'a lajɛ jamana seleke 4 kɔnɔna na maa caman bɛ o tɛ cɛkɛda in yɛrɛ lakodɔn kosɛbɛ cɛkɛda in a dɔn tɛ maa fɛ wa cɛkɛda in ka baara dɔn tɛ kosɛbɛ ko ni ɲɛfɔli ma ta ka ɲɛsin hakilina ninnu ma cɛkɛda in bɛ to dibi la n'i ye ANGESEM lajɛ a ka baara ɲɛsin bɛ fɛn min ma n'i y'a ye an ka ɲɛgɛnw n'u fara n'u bɛ sama u mana sama a bɛna di cɛkɛda min ma ka taa se an ka usines ma jinɔgɔ minnu bɛ bɔ usines ninnu fɛ u bɛ labaara yɔrɔ min na k'a furakɛ yanni a ka bila ka taa ba joliba kɔnɔna na ANGESEM a ka baara ɲɛsin awɔ jinɔgɔ tɛ bɔ k'a walankata ka bila baji la ten o tɛ o man ɲi olu de b'a furakɛ olu de bɛ jinɔgɔ furakɛ ka sɔrɔ k'a woyo ka taa baji fɛ o b'a sɔrɔ a banakisɛ bɛna a baga bɛɛ bɔla a la n'i y'a ta k'a lajɛ cɛkɛda in a ka wulikajɔ a ka bon kosɛbɛ bawo cɛkɛda in a ye baara kuma caman kɛ a ko k'ale nafolo dama kana bugɔ sisan la u sera ka baara min kɛ a bɛ na waati min na station in ɲɔgɔn ko kun kan ka dilan min ye Sikaso mara kɔnɔna ye nka ko baara k'a kun don bɛ bisi basa la ko bibi in na ko
kɔni baara ko sɔɔni k'a bɛ kunjɛ min ye Sikasokaw ye olu n'u ka station d'épuration ni ka o sɔrɔ u bolokɔrɔ o fana bɔlen koyi n'i y'a ta k'a lajɛ min ye wulikajɔw ye wulikajɔw bɛ senna min ye Kulukoro mara ye an ka jamana dɛmɛba jɛkulu n'o ye partenaires techniques et financiers n'o ye PTF ye olu fana y'u bolo bila u dufa la station in n'o ye AGSM ka nin station ye o fana u ɲɔgɔn ko kan ka dilan Kulukoro mara la o fana ko k'u man ka mɛn tuguni wa KFW min ye nafolo ye o sɔrɔla ka bɔ olu fana bolokɔrɔ olu fana ye wulikajɔ kɛ o wulikajɔ bɛna kɛ sabu ye min ye cakɛda ye n'o ye AGSM ye k'a ka baara k'a kologiriya bolo waasa hakilina minnu bɛ a la station ninnu kan ka dayɛlɛ an ka marabolo kelen-kelen minnu kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen baara ka se ka kɛ nimisiwasa kɔnɔ wa min ye laɲini ye n'o ye cakɛda ye n'o de ye maanifu ni kun bɛ se ka lafiya ji nɔgɔko la cogo min na o baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka don bɛrɛ la nin ye wele sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ les jours kɔnɔna na min kɔni n'a fasirila Madi Awa Kebe fɛ. Bon Sidiki waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan